Anani sangele foraji kemefla. Sangele foraji kemefla. Kadi mauma kukumi. L'eau, c'est la source de vie. Ayo de ke. Ka mobile 100 000 sous. Ka mobile sur la simina 100. Ka ke mali. Ka sigin ka ke mali. Ka barka mianga ke. Ne abo laji ke tango nyina mianga panga bedia kuju. Ate dia zone de la ni zone diu. Mais Touré fo procureur commune 4. Abe bara mina odone sino kabrala kane dane ma Touré nyela ka fle jole mai. Ndela ka eshi kilogara telela. Ortem ga maro rentré la uya ira ko Touré fle. Sino ntado mo ola. Touré commune 4 ka foli be. Kauto jamana ingono jamana imbe jo. Fantaw segena, fantaw nyenina, bolo jansurun dew nyenina. Jamana mine fantan jamana e. Jamana mine jamu ye ko fantan dugu. Bil désert de beta do fantan ka subogo sola ou ka sola ka chika da. Ko pasa ko aéroport do. O jamana halagile ni do. Mamadou Fofana. Mama te fanta nyeji e bochoko e ma wala kali sisa jalobugu nunu chira sisa maro kwala sisa sanji nana utado beta romi ko jamana ko danya yere hari Musa na ka Musa ya pereje lasana tra tumamu bena garanti bugu kura intera korole aéroport sirala Musa ko na ba ci ayoro do duma har nu masigi sariya ka ayoro duma maliyundu ore law ye garanti ko budi nere benge bi mba dogoni fakele bakele abi ka yoro ci toron kam o bla nyini ko na ni nyeji ni wula kasere be kasi ko engera bandaw ka wakati de la o ka wolola muna adama de ni ala fanga kalfi mai beta doni kaira ko maude bi ko president jamana beta la bolo minga hasimi yamba fu malien bebe hasimi fe hari minu be opposition na be ko be hasimi fe president mi yo soro ni atete te ko dogo jamana ina parce muna aka kewale anata bolo sira wode la ambe hasimi ko awa transition amba deme fukatla anyo la yuta na otam balikanga chineni ko fu yele ni mi mayambo fu president ne ma songa ndado kuma ina nyapo Mamadou Fofana nyen tape ka ndado kuma ina diko kuma mingelo ko kunjante menen ka Macron ni shoke dakala troka nyakami Feminte kuma bayere ne bi se ka fo ka so ko mango ka so titro arogan ayo fo jamana ma atete ma deli ka fo ko baby babulo ante trenga fo nyo ya hari so be ko la ma uta fo baby babulo bula babulo maran wolo ge mi ay jo babu bolo fanta kulu bali maser sumi babulo no digira mo ko mi na ibama nyuma ndeke wallahi ni bayit lay fay na furadi babulo ani ina talunu iba foko wallahi ne be babulo har kele gairo la ba baby babulo o kuma juwi me o kara ya atete dala ya grande ya salibu kili en gouvernement rogan c'est communauté internationale orgueilleux Parti socialiste existe, parti politique teyere. Eni alache ni yokumae, koni yokuleta kumae ube ni meja manachi. Eni alache. Ini alache. Nete kanga digo defana, ta defana. Ne kumae metu mami, nkoro Seydou Traoré. Mulina kata Mamadou Fofana faka so mardi. Ay minga kumana kata 45 minutes. Ni nyemi fa ento fo warajo ina presentara fa kasu ado abe badala buguri nimbe manya fo nyokoy wode horo nyaay me kanisi ya rajola
o bɛ ka t'i sigi yɔrɔw la a y'a don tan a y'a bɔ tan komi imam Jara n'i y'a ye imam Jara n m'a fɔ a tun tɛ yen dɛ parce que n y'a mɛn k'a tun bɛ cɛ in de kɔ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ n terikɛ Banjugu yan'o ka kɛ k'a tun bɛ Suwala de fɛ yen hali ne bɛ fɛn fɔ Diko ma basi foyi t'a la Gézon ninnu ka kuma olu m'a faamu tɛ basi an balimamuso Dunbiyamuso min bɛ Amérique a ye vidéo ci président ma ko n k'a lamɛn an tɛ jigin olu la mais e min n'a ka surun ɲɔgɔn na n'i n'a ka di n'a ye ko kɛ a ma bɛn yanni k'i sigi jama la k'i b'a la kari ou bien i bɛ kuma dɔ fɔ a ye i tun kan ka taa kama de k'a fɔ karamɔgɔ ye min fɔ ne ma faamu mais an tɛ bolo la Asimi m'a kɛ tan Sogɛl m'a kɛ tan diinɛ ko tɛ koyi poste ko de don poste pour i kana bɔ minisiriya la o dɔrɔn de don o dɔrɔn de don pour k'a yira Sogɛl la k'i b'a kɔ ani Asimi parce que olu yɛrɛ min ye ko kuntigi olu ma kuma o parce que olu b'a dɔn ko nin kuma in kɔni k'a bɛ tɛmɛ quoi e ye Sogɛl bɔlen ye ka kuma e ye Asimi bɔlen ye ka kuma wa e ye ka porte-parole ye ka bɔ ka kuma wa ale de ma dɔn ka tɔn dɔ bɛ a taara i sigi an b'a kɛ tan n b'a kɛ tan Mali tɛ embargo kɔnɔ Mali tɛ nin kɔnɔ minnu ko tan wa parce que e bɛ yɔrɔ min o dɔrɔn don i ka kuma dɔ kɔnɔ i delila k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ kuma k'e ka surun imam na ka tɛmɛ olu kan o tɛ bi ye anw ka surun imam na ka tɛmɛ e kan anw ka surun bi imam na ka tɛmɛ e kan imam bɛ min fɔ ne ye bi a t'a fɛ yen président n y'o f'i ye téléphone na n'o tun ye imam minɛ walahi n y'a fɔ muso ye n ko n ka dara ni n ka matela labɛn n'o tun ye Diko minɛ n'i ma taa n yɛrɛ di Ala k'an ta ci Laji Keita ne tun bɛ taa n yɛrɛ di walahi n'u k'u tɛ minɛ n bɛ n sigi da la ka n ka matela n b'a fɔ muso ka na dumuni f'u ka Diko bila o de ye hɔrɔnya ye Diko ka ji tɛ ne kɔnɔ a ma mugan di a ma dumuni k'a fɛ yen mais o ye komi déjà a y'a danna k'a ka général ye n ye n m'a fɔ a ye min fɔ a ɲɛna a ma ɲɛ mɔgɔw b'o juger mɔgɔw b'o juger ne ka sira foyi t'o la min bɛ ne ma n taara a f'a ye mais e ye imam tɔ a terikɛ y'i ye a den y'i ye m'a dɔn a dɔgɔnin y'i ye ka n'i sigi jama la gouvernement maa kelen ma di k'o jaabi maa kelen tɛ yen min y'a jaabi e de taara k'i sigi a bɛ tan Diko donna tan maa ko n k'i wele k'a f'i ye n ko ne kabini kɛra ministre ye ne y'i ka numéro barré ka bɔ n kun depuis i kɛra ministre ye ne y'i ka numéro bɔ n kun parce que a tɛ nafa ɲɛ ne ye n tɛ n'i wele o e ta de digira n na ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que munna e n'a ka surun ka di e yɛrɛ ka kuma i b'a dɔn n'anw ye o an y'a ye sisan Diko ye san 1 san 2 ye e n'a bɛ ɲɔgɔn bolo c'est des années n'a ye ko kɛ i karamɔgɔ de don t'a fɛ yen karamɔgɔ ma nin faamu nin tɛ nin kuma wagati ye i b'a to tan u bɛ min f'i ye u bɛ digi an na i m'o kɛ o n'i taara i sigi jama de la a bɛɛ kun ye min ye dɔrɔn Asimi b'aw dɛmɛ ou bien Sogɛl b'aw dɛmɛ mais Diko kɛra alimami ye e yɛrɛ ye alimami ye Diko k'a tɛ don fɛn na coup d'état bɛ kɛ don min tile 3 u ye ne sɔrɔ Diko fɛ yen bada la u bɛ don ne bɛ bɔ Diko ko n k'u kɔnɔ n ko n t'u kɔnɔ tɛ faama ko la u nalen u y'a fɔ Diko an ye fanga ta i ko cogo di a k'a ye taa ni M5 mɔgɔw ka bɛn a la ne ye alimami de bɛ to n ka misiri kɔnɔ e ye alimami ye e ma sɔn ka to misiri kɔnɔ n ko bi i bɛ gouvernement na pour que fanga bin ne e fana ma bɔ ka taa misiri kɔnɔ e tɛ alimami ye bi yan i tɛ mɔgɔw lasalen i tun t'o de kɛ yan pour que fanga bin ne mun na i m'a tɔ tɔw bolo olu ka taa n'a ye ka segin misiri kɔnɔ ala kuma ye nin de ye o ni Diko filila an b'a tigɛlen fa ye Diko yɛrɛ ko a bɛ fili n'a ma sira minɛ an b'a fa ye an tɛ mɔgɔ si bila Mali ɲɛ n'i ye Diko ni Mali da ne bɛ Mali ta ka Diko bila ni n sɔmina don o don k'a b'a fɛ ka Asimi ka fanga fana bin ni bɛ ma n b'o kɛ kuma mugu o bɛ fanga bin yan mais a b'a fɔ don min bandaw ma ko un président décent un premier ministre fura min ye 10 millions d'a ma un vice-président je ne sais quoi
o don mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ parce que o don bandaw nɛgɛ tun tɛ mɔgɔw la o ma kuma o don dɛ a b'a fɔ i bɛ kama don min n'i ye nin kɔrɔbɔ i bɛ bɔ mɔgɔw b'a lakali maa si ma fɛn fɔ Diko nana a yɛrɛ ya Rajalo aw de taara nɔfɛ a bɛ misiri kɔnɔ ka taa labɔ k'a ka bila u ɲɛ ko sinon i bɛ k'a tɛ taa a don i bɛ k'a y'a lasigi a ka salon kɔnɔ ko n dɔgɔbɔ ninnu kɔ poste temple ministre la n b'a d'i ma min ka di o fɔ n ye wari fɛn bɛɛ ka di a fɔ n ye i ka bɔ n'u cɛ n bɛ s'u la Diko ye min fɔ i bɛ k'a ye ne b'o dɔn aw b'o dɔn o don a ma fɔ k'a ye janfa kɛ dɛ ou bien a bɛ jamana dafiri o ma fɔ o don dɛ président fila bɛ yen u y'a wele kelen ye central kelen ye Afrique de l'Ouest ye Diko n bɛ kan ka min fɔ ninnu kɛra de walahi Diko bɔ ninnu kɔ projet dilan min ka di ye a mana bɛn miliyari min na i b'a fɔ an b'a d'i ma Diko ko je ne peux pas trahir ce peuple o don maa ma fɛn fɔ dɛ bi de a ye fɛn fɛn kɛ maa tɛ filiya min tɛ fili o ye Ala de ye o a ye min kɛ a ka kan k'a kɛ k'u bilasira ne bɛ transition kɔ bi n b'a kɔ sini n bɛ Sokɛli kɔ n bɛ Asimi kɔ ne bugula n b'u kɔ mais o t'a bali ko min fana mana ka tiɲɛ fɔ ko dunan bɛ wuli dɛ bɛn na aw ye bɛn mankan mɛn yan aw ye bɛn mankan mɛn wa e ye Asimi mankan mɛn wa Sokɛli kumana o don na a y'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ wa parce que a b'a dɔn a n'a ka kan de ka mɔgɔ labɔ misiri kɔnɔ a ka bɔ ka fanga bi ko kana kuma o bɛ se ka bɛn cogo di o bɛ se ka bɛn yan o tɛ se ka bɛn o ye musala kuma de ye quoi a y'a kɛ a ɲɛna a ma ɲɛ ne ka sira t'o la ne t'o fɔ radio la mais n y'a mɛn tuma min n taara an ye kuma n ye min fɔ a ye a ye min fɔ n ye ne b'a dɔn ale b'a dɔn ne t'o fɔ radio la bi ni arasiba tɛ kun kelen kelen na o bɔra mun na kɛlɛ in wagati aw de la k'a mɛn don kelen ne ye fɛn fɔ arasibasi ma n bɛ sa aw t'a mɛn n bɛ sa aw t'a mɛn aw tulo la ko Bugula ye nin fɔ arasa ma hali n'a ka di a ka dɔ fɔ n ye don o don bilahi o de ye hɔrɔnya ye hali sini ni bu ka denkundi bɛ yen n'a y'a fɔ n bɛ taa Sam Samabali ni ne tɛ hakilina mais n den don a ko dunan bɛɛ ma Bugula ye n fa ye an tɛ sira kelen kan o Sam Samabali l'enfant gâté de Bugula a bɛ n wele hali sini n fa an tɛ sira kelen kan an ka kuntilennaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ hali Garba Ture an tɛ kuntilenna la mais aw delila k'a mɛn u bɛ nɛni yan aw delila k'a mɛn hali Arasa bɛ touché ne la tuma dɔ la a ye général lawuli o b'a fɔ n ye n tɛ fɛn f'a ye o y'a ka hakilina de ye a ye fɛn wele k'a ɲininka a tɔgɔ an terikɛ ye min bɛ a tɔgɔ Ɲang ye min da Diko kan a y'a ɲininka don kelen ni n y'a wele ko Ɲang ye nin min kɛ a ma ɲɛ a y'a ɲininka o y'a ka hakɛ de ye o Jo Balart Dakar a bɛ min da Diko kan ne tɛ réseau kan mais u b'a fɔ n ye a y'a ɲininka don kelen ni n y'a wele Jo Balart nin dabila Diko ye n ka cɛ a y'a ɲininka Jo Balart ma fɛn fɔ min na Mali kɔnɔ o ye ne de ye a ka référence ye ɲɛ mais a y'a ɲininka don kelen ni n ko k'a ka jɔ a b'a jɔ a y'a ɲininka don kelen ni n delila k'a wele don kelen dɔrɔn ko vraiment Jo Balart i bɛ kan ka min kɛ a ma ɲi a y'a ɲininka o y'a ka hakɛ de ye awa Diko yɛrɛ fɛn fɛn bɛ fɔ la a t'a si kalama a tɛ réseau kan a tɛ fɔ a ye ne de b'a fɔ a ye tuma dɔ la Dumbuya ni n denkɛ Jason ne ko ɲɛna ni Diko filila e kan ka ne wele Bugula n y'i ci a ma taa fa ye i b'a dɔn ni y'a fɔ n bɛ taa fa ye n y'i ka vidéo nana di a président de y'a ci ma e ko i ye kuma caman fɔ mais n tɛ jigin o la parce que aw tɛ yan o y'i ka hakilina de awa o t'i bɔ n teriya la o t'i bɔ n denya la parce que les gens passent ce qui reste c'est le Mali c'est-à-dire kelebili ne tɛ n yɛrɛ jeni maa si ye Diko tɛ ne don arijana kɔnɔ a man don diinɛ la ne bɛ sali quartier Mali misiri la Diko tuma ne ka silamɛ ye a ye n wele de ale de ye n wele ko n ka n'a dɛmɛ an ka se ka kɛlɛ kɛ ko Mali kanubagaw la Mali dépenseurs la n'i tɛ fɔla i ye filanan ye fara an kan an ka nin gouvernement an ka nin daga bɔ an da la o de ye ne ni Diko don ɲɔgɔn na n ma dumuni k'a bara a ma ji di yan n ma deli ka dumuni k'a fɛ ni n y'a min n k'a fɔnɔ jahanaba kɔnɔ
Abenga général ye do min ta kalama goy akara palais kono mbi mais ne tun ta do ka be fo do Araman Jara aye fin de la wuli atoko borangono cousin Kanjim ko ka wuli ka kuma do fo ne ta kalama abe fo de nyame Araman Jara kuma ingala Arama metra ka kuma ingala jamana jote kibeni jo kuma chamana mo wiwu ayi belebele dobe Makiba Général Makiba abora ka minge jonya kaya Silame dine mogo tumeta kalango ubena kwa diplôme bulo 0 orona nya conseil des ministres la uya ira ko tobe ke chugo mubeke tobe do fonction publique grâce à Makiba e amanga me jombora ka marsi ke katafu mabe ko ke maliko de la o tino mogo ko te goy diko tene do arjana la salu ke le pili awa tenge Silame ko nay ayung wole horoni dambe de la konga to ko anga fanga kele ode ne seti ko mbe sama fana nya fai ay asaba klobala abe ni so na me oho ye wole konga ni de me nterike Sherif Usman Madane Haidara ni ma fa ala kana nye da kira ka Mamadou Fofana wallahi nya fai har na be Haidara ka kuma fone ay ka che vraiment ben bonya Haidara e ma nyena ma tie la ene bonya ni nya wole kokolo abaka abafi ka che pasaba do nya fai mekana ka burja puranga ba ko ayi o kuma tala ande bo digo gore wala ba dana do mi général akala kera pale kono iba bla damne la damne ngache ni nyena kosobe présent ambe doge Makibae ko ninde faso kanui ay minge santani ngile abeni kelela abutira utale do gouvernement na we ayake fantaundi idela ka Makibae abe mokola karika boka fo karsa yame o ye fen aba kumala de posuko didu kana nyini ngale kala posuko didu awani transition ne ba ko bimba ko zini ukatana mbe hasimi ko me chokol ko me utato ko nga chien fore ai ne ga ndam ne chien ga ala kanu ke ko ala kanu ke de nsera ma fana nyanyi ni nga ko bula o be kuma de la ese ngonte transition ngo ai ne fo wallahi ako ese ne ngonte transition ngo ese nyabo ngo ka simi boy ese ne ngo ka sokal boy ese ne ngo ka fanga imbuyi ne mi ye jamana ko chukula abise ka kembe fili nyeni de nyafo ntale mfana ngonte kuma ko ngakuma ngonte kuma uyinja kwa kuma na mime nduzuku na nyafo abise ka ke duna uli ya donta me buba fane fo kofe ambe sirana anga na malo ya ibe kaka mo ye kwa wallahi au kono kambe kanga malosa kanyosa wata ningele fini bolo wa mugani flat sangilo akono kambe kango ke kamo kala M5 mo de ubi mo wara shogal mimba nyame kanga kudi billahi shogal pe asimi mana koko kan ya ni shogal ansan no ma pasangu kujo do no kara tasuma mi ambe tukukola na utambali kanga chien fode kanga madima sans place sans asimi dekero boku wodege sisa ne ba fe ka minu nyini ga minu ba burujala kanin sisa ni asimi tara ni shogal awa ke chugodi ma minu ni digo tesrala ulu de bora ka digo defani rasbachi
soit la dogoni fa kele bakele Tyson ne wole ko bulete rezo ko ma nyebe pendo la ko ba fe ka imam wole ri ke jona iga nyiningali ke ni tiero ani soit la nanga tonne mbe bodi ko temine ay ni foni ninde horonya yo ninde horonya e mbe soit la fu ka Tyson fu bandugo yimi fu o yame olu ni digo mansuru mais minu yere na ka surunde olu be ganga buruja ka fembe fay na filla ne ma fa ma fili de na filla ba ka soro ay takama diwo ka dayele no dig bebe digo be akramo ne mani famunde ni fotma te sisan har ni tiendo aka kuna me kana fota kana keta u se ka fu ne de la ga wodi ko asigila be kapemina Mamadou Fofana ni ma fa ala kantachi ngodi ko ete ala kirai wallahi nya fa ayela la fo kape ya sana ngauti se fuila ala de bisi ne manoko de ni ma ke ka nyeme mpurti kata billahi nya fa wallahi anti se ka venwo ma o yamba de wi me ka kumana dama amabo jamana ka dafri amabo ayu boy amabo ay sugal boy amabo asimi ay bo asi amen kakana kuma ano abe kuma da na ma deyi we ko ware sino jara de la ko fo ne ame radio la bo fo la ko fe me kule la digo greve kale ba do nu be ale tu me digo greve ni be mo greve ibe ni fo ni be mo fe ibe ni fo jamala pourquoi mata fi pourquoi ena ka suruna onye o ka kere muna e mata hari kaungimi anomi nante borkele na bi wora ka defa ako révolution ya fadu we tiens de vous aba fo domi je préfère mourir en martyr de vivre en traître au fo présent nyena domi odo omo kumodo awani diko tunde ni autum se ga ibe ka biala kan tache men kali autum tise wallahi autum tise diko de yake ibe ka bina tension na unana bokum yansere sadi bokum aya fonere akoni ya dane koni ma diko ka transition ziri akatisi kwala ya lebla misiri do kona bore ke mago ka to misiri kono ka to misiri kono ma be sa misiri kono ka to misiri kono jigodi abeta do me o ma soro misiri do kono wa ya soro boli sonela manite misiri de kono mai watarate misiri kono ote kanga kuma imam chamante kanga kuma ote misiri kono kona dona misiri kono ka kana bo otma ka dumuni abe saya kale ko dona misiri kono me u tema buba pane uyo ora tike kabala akombe do misiri kono me akana nyina misiri mbe bamako amu fo ayo fo aba bodo me parler de la culture là ko je ne donne pas un chèque blanc aux militaires amu fo Britani militaire la tarasimi be asimi ya wole ya fay ko kana miri ko nyen terka bin ka jamana binta ni filila e kana mere ko me makumbe kuma aya fay bi o de be burujala me ako neni nu te digale la pasate rezo ka ate fay ne de ba fay tuma dola ni ya fay bana ba bo nya faru be ma fembe ni Tairu eminda, tairu ba eminda digo ka bema tarabe do me ama ka ya fara. Fana babe ni ndonguru. Sira sobe kote general makiba no ntae sobe koi. Awa ani swala baya olube kanga kolon singa di mauma. Awe mo kele de la ya. Oh. Oba bona rebe mo kele la nete mo kele la pase digo mane balo ama mo kwandi nema maji mi akaso madumuni ngakaso. Nebo fonte ka wulile ne hari jini nya me aga so nga bono jahana ba kono ni ji ne ma fa ma filire ma fo fona e min fo ka nyena ma fo chugo be ne de aga general ni min tu ma ko bala minum be mo ko fla de tante jara ma base jara na ka suru me jason terke yende ne kra mo ko filila yani ga décision da itu mene wole bebe présent ou la ka point ni me ma meta fay mi la fam na nya me ro do la ambora ko e anta ko e auta ko digo ba do ka wa ko ere
ah a t'a dɔn kɔ kana la Diko b'a dɔn maa min b'a kɔ ne de b'a fa ye n ko dugawu kɛ ma Dani ni belebeleba Dani y'a neni yan Dani ko nin y'a hakilina de jɛnɛ sogodogo la Batan ale ko mɔgɔw de b'a la fili maa bɛ se ka ko fɔ ka sɔrɔ k'aw bɛ gefere ma dɔn fɛn don ka sɔrɔ i m'a kolo kari quoi a kana kuma o ye bi ni ko kana kuma o ye bi ye koyi sinon a kuma na ATT ka taa na présentation de V la a ye tiɲɛ fɔ ATT fo ATT ko wa n'i y'a ye fana bɛ nin fɔ ne de sɔnna an m'o fɔ ATT ye yan a ko fantanw tɔɲɔnnen don fantanw sɛgɛnnen don i ka fanga bingani a y'o fɔ fanga jumɛn bɛ yan ko Diko ma tiɲɛ f'i ye o fanga nana yan k'a kana kuma ne t'a ka kuma fɔlɔ a ɲɛna a ma ɲɛ dɛ o bɛ mɔgɔw de bolo u mana kɛ cogo cogo dɔw ko a ɲɛna dɔw ko a ma ɲɛ mais ne t'o fɔ radio la ne ye hakilina ne taar'o fa ye ma min ye o Jara n dɔgɔnin Jara ye ma min ye o e ko k'e ka mɔgɔ dɔ ye e ka mɔgɔ dɔ ye n'a ye ko kɛ taa fa ye a ka so ou bien i bɛ gouvernement min na o de don e ni Diko tɛ kelen ye dɛ Diko ye fanga bi ka don misiri kɔnɔ a don n'a tun ko a bɛ kɛ fɛn fɛn a bɛ k'a ye mais e fanga bi e kɛra donna gouvernement na e fana ye alimami ye mun na i ma gouvernement in to yen ka kɛ alimami ye pourquoi k'e bɛ faso baara la aw bɛ mun baara la ɲɔdi ni malodi ya Asimi de b'o la a b'aw ci de sinon aw yɛrɛ ka sara aw ye juma bɔ ne to a kalama k'aw y'a wari b'aw kun k'aw ye nin kɛ a y'a fɔ n ye an b'aw kɔ an bɛ transition kan an tɛ transition an bɛ kan ka Asimi de dɛmɛ ani bɛn ninnu n'a danna aw ma san b'a sɔrɔ ne bɔra transition kɔ a mɛnna Mamadu Fofana walayi ne bɛ kɛlɛ la bi n bɛ Asimi de dɛmɛ la pour u kana nin fanga tiɲɛ awa maa maa ko i b'a ka fanga tiɲɛ i bɛ n sɔrɔ yen kana siga dɔ la dɛ muriya t'o la fɛn bɛɛ t'o la maa maa ni ko i bɛ Asimi ni Sogɛli ka fanga tiɲɛ i bɛ ne bugula sɔrɔ yen sans état d'âme parce que an tɛ se ka nin baaraba in bɛɛ kɛ ko dɔ bɛ na dɔrɔn ko k'o tiɲɛ anw ɲɛna o tɛ bɛn o t'a bali fana Seyidu k'an ka tiɲɛ fɔ dɛ an bɛ tiɲɛ fɔ a bɛnnen bɛ Ala de la a dafalen ye Ala de ka ɲi mais mɔgɔ kɛra cogo o cogo défaut dɔ bɛ fo maa ka sɔrɔ dugu kɔnɔ min b'a f'i ye ayi a bɛ taa nin man ɲi a kɛ tan mais a bɛɛ ka ɲi o ye nɛgɛnni ye dɛ o kɛra ATT la yan o an bɛ sa i nɔfɛ a taara don min hali basa ma sa a nɔfɛ o kɛra Sanogo n'a ka bereni na yan don o don télé la ni journal banna nous les jeunes patriotes an bɛ Sanogo ye san 7 kɛ jɔn taara a lajɛ Haidara de taara a lajɛ ani Mariku jɔn taara a ma san 7 kɛ kaso la IBK bolo yan Seyiba dɔ tun bɛ yen président yɛrɛ kalannen don n'a ye ko kɛ a bɛ a ka mɔgɔw wele n ye min kɛ ni n filila a y'a fɔ n ye n b'a lakile nin de y'a ye mais a bɛɛ ka tugu i kɔ a ka ɲi Ben le cerveau o man ɲi dɛ a y'a to maa dɔw ka kuma minnu b'a fɔ a ka ɲi olu ta ye nako de ani poche dako pour o kana tigɛ walahi Laji Keita ni transition an b'a kɔ essence ka kɛ 160 ni kɔ o ye hɛrɛ ye o delila ka kɛ jamana in na yan mais an b'o la gasoil tun bɛ ye yan an b'o la parce que Asimi b'a ɲɛ an bɛ Asimi ko bi an b'a ko sini awa Diko y'a fɔ ne yɛrɛ k'a bɛ transition ye k'a ma fɔ a t'u kɔ a b'u kɔ mais a t'a bali ka tiɲɛ fɔ mais ni min dusula dɔrɔn ne bɔra a kɔ Diko b'a dɔn e b'a kɔ yɛrɛ yan ni mana dimi dɔrɔn ne bɔra a kɔ n t'a dɛmɛ Diko ko e k'a dɛmɛ yan Diko bɛ IBK ka fanga bi bɛɛ tun bɔra a kɔ n'a bɔra Ba Kati Ba ni mɔgɔ damadɔ maa si tun t'a kɔ bɛɛ bɔra bɛɛ y'i fosi ko n'a sera fanga bi olu bɔra la a ma bin yan hali ni maa tɛ Diko bolo bi ani Ala bɛ ɲɔgɔn bolo ani jinɛw bɛ ɲɔgɔn bolo walahi u b'a dɛmɛ Diko bɛ se k'a fɔ k'a bɛ nin fanga in bin anw b'a kɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ jɛ n'o ye yan ka fanga bin u ye mun de kɛ Diko bɛ se k'a Asimi ka fanga bin anw bɛ yan o bɛ se ka kɛ cogo di mais k'a tɛ kuma a bɛ kuma dɛ a bɛ kuma o fura tɛ mɔgɔ bolo dɛ a tɛ kuma n'a man di ye o ye ko wɛrɛ Asimi ma ninnu kɛ kojugu ye yɛrɛ o ani Sogɛli ani gouvernement mɔgɔ gouvernement maa jumɛn bɔlen k'o ye Diko jaabi n'a bɔra Jara la Jara ta bɛ faamu komi remaniement kuma bɛ sen na ou bien u b'a fɛ ka gouvernement ale élargi peut-être ale bolo a kana bɔ a la
o dɔrɔn de don kɛlɛ in tɛ fɛn ye ko ni Mali kɛlɛ tun don ale bɛ to a ka misiri kɔnɔ ye a tɛ don gouvernement na walahi kɛlɛ ko tɛ dɛ u kabiri M5 mɔgɔ minnu bɛ ko wɛrɛ kabiri u nana u ye mun de kɛ e k'a fɔ ne u ye mun kɛ ko mɔgɔ bɛ se ka tabari k'a la a fɔ n ye bani e k'a fɔ ne n'a bɔra Asimi na ani Sokɛli e k'a fɔ ne kasa a ko refondation u ye mun kɛ Jara ka taa malo ni couverture di mɔgɔw ma Asimi tɔgɔ la jɔn an bɛ ko in kalama koyi i bɛ k'a bɛ taa cogo min école ko a yɛlɛmana an tɛ kuma de bɛ dɔrɔn jugu kana yɛlɛ an na sinon majɛ caman de bɛ gouvernement kɔnɔ Asimi ta de ye Mali ko ye Sokɛli ta de ye Mali ko ye sinon a tɔ ninnu tiɲɛ t'a la ko ne ko tɛ parce que Sokɛli kɔni a n'a ka ko bɛɛ a ye kumabaw fɔ tubabu ye mɔgɔ ma deli k'o fɔ a tɛ don bi Europe jamana na a den tɛ don a muso tɛ don a y'o kɛ mun kama faso minnu b'a fɔ k'a ka bɔ yen a tɛ bɔ yen Sokɛli tɛ bɔ yen bi Asimi tɛ bɔ yen a tɛ taa dɛ Sokɛli tɛ taa Asimi tɛ taa mais o t'an bali k'an ka tiɲɛ fɔ dɛ i b'a ye président dɔw b'a fɔ Bubula yɛrɛ tɛ yɔrɔ kelen n bɛ to yɔrɔ kelen mun na mɔgɔ ta de bɛ n kɔnɔ n bɛ to yɔrɔ kelen mun na pourquoi jɔ b'a la n bɛ to yɔrɔ kelen mun na n tɛ to yɔrɔ kelen n b'i dɛmɛ ni n y'a dɔn mais a lajɛ rescapé policiers a lajɛ ka walidenw nɛgɛ dɔrɔn k'u labɔ u nɔfɛ ho ha la MC hali bi caman ma ta u filɛ maaɲumatɔya la kana min concours kɛra a kɛra cogo min hali faama musow yera la o kɛra i bɛ ka tile la yan n b'a fɛ k'i ɲininka kɛ concours jumɛn bɛ yan ni Namarama logement sociaux ko ma kɛ yan an bɛ fɔnbaw filɛ boli la pendant combien d'années a dir'u ma Asimi m'o ci ka bɔ yan aw t'aw jɔ an ka dɔn mɛ an bɛ se ka kuma koyi an tɛ kuma de an bɛ se ka kuma dɛ walahi an bɛ se ka kuma gouvernement in kan bon ne tɛ kuma minnu bɛ kolo ka kuma caman na kɛrɛfɛla ninnu na an tɛ Diko kɔ dɛ an bɛ fanga dɛmɛ fanga y'aw wele aw k'u dɛmɛ yan hali ni maa ma Asimi dɛmɛ Ala b'a dɛmɛ hali ni maa ma tugu Asimi kɔ Ala bɛ Asimi kisi parce que a bɛ tiɲɛ kan awɔ ni maa ma ko fana i bɛ touché Asimi la i bɛ ne sɔrɔ i ɲɛ i bɛ n sɔrɔ i ɲɛ ko wagati sera président n y'a f'i ye n'i ye kuma daminɛ dɔrɔn gasoil de don k'aw fo ka wale ɲuman dɔn mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ taa fɔ Jara ye ko Bubula bi kuma fɔ a ye taa fɔ a ye kabini a sigira ko n'a ye essence bɔn di ou bien n taara a ka bureau la a ye taa fɔ a ye kabini a sigira n'a ye bɔn di ne ma ou bien ne taara a fɛ yen ou bien n taara a ka ministère la a y'a fɔ a ye n dɔgɔnin ɲuman don a bɛ n bonya mais n'a ye min kɛ a ma bɛn n b'o fɔ ale ka surun Diko la ni bɛɛ ye n'a ye ko kɛ taa kama a karamɔgɔ Sokɛli filɛ Sokɛli bɛ taa Diko fɛ yen hali n'a tɛ taa hali sali b'a la salijini na a ma taa fɔ wa e bɛ Sokɛli a bɛ fɔ Diko ma e bɛ Asimi a bɛ kuma wa c'est-à-dire e ma ko in faamu minnu tɛ kulun ju la u t'a ɲɛ la olu de bɛ ka kuma ka ca quoi donc nin tun ye général maréchal de Diko n'o ye Bubula ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn nɛgɛ karafe juru a tun b'an den Mandi bolo Arama Nɔsara Damis hali an denmuso Madina t'i wele don o don ale cɛ ka camion bɛ a dɛsɛra ka na an y'o bɛɛ kun k'an kana kuma o tɛ se ka bɛn dɛ président ye n ta k'an bila bɔlɔlɔ la an ka président kunnadi i bɛ n ka foli fɔ Makiba ye k'a ye min kɛ k'a kɛra Ala ɲɛna général Makiba Suala Baya Zulfakar a ka foli bɛ yan nin de ye hɔrɔnya ye mais ka Diko bɛ minɛ nin cɛ saba in sali kelen bɛ segin a la k'u ka fisa ni maliyɛn bɛɛ ye dɛ o tɛ dɛ Buba Fane Diko Haidara Buye Diko olu minɛbaga tɛ Mali kɔnɔ ko ni ko tɛ u bɛ se ka minɛ dɛ mais n'i y'u minɛ i b'u bila Ala yɛrɛ de y'o kɛ Diko Cherif Ousmane Madani yɛrɛ Buye Diko non olu minɛli ma nɔgɔ bi et puis u b'a minɛ mun na k'a ko arrogant ye nin arrogant bɛ tila ka bɔ Faransi télé la don o don président ma tu es arrogant tu es irresponsable o bɛ tila ka fɔ Faransi président ma don o don bu n b'i fo k'an ba fo k'u Samakɛ chef de protocole k'i fo k'an ba fo du kɔnɔ n'o ye Basidi ye Ala ka hɛrɛ to ye ni maaw b'i banna nin de la ko Ala kan'a to maa ka kɛ n fɛ yɛrɛ ne tɛ place kɛ président n tɛ kɛ maire n tɛ kɛ député n tɛ bila yɔrɔ la ni n ka nin kuma n ka tiɲɛ fɔ n'o de bɛ nɛgɛ bɔ i la n'i kɛra n fɛ n m'a yafa i ye ne ma maa si wele k'a ka kɛ n fɛ
ne bɛ ala ta quoi parce que mɔgɔ tɛ mɔgɔ fɛ koyi wala i na taa n'u y'i siri don min ka t'i di ala ma hali den ni muso b'i ba i la yanni i ka don bɔgɔ yɛrɛ la n'a fɔra o ka n'i lajɛ ne bɛ siran ne tɛ se ka ma don papa la o don bɛ na o voilà ni n ka tiɲɛ fɔ de bɛ n nɛgɛ bɔ wa ala kana to maaw ka kɛ n fɛ an bɛ Kɔnɛ fɔ docteur Kɔnɛ clinique Gindo ka Jasofo Jasana ka président fɔ an ka président Kunadi Sori Kasoge ne bɛ ko kɛ n bɛ fili o Mamadu Fofana n b'a kɛ u bɛ fili u delila k'a fɔ réseau kan ou bien ka na radio la Bubula ye nin kɛ an bɛɛ b'a kɔ wa n'i ye min kɛ a ma bɛn u bɛ taa n sɔrɔ fo so an ka cɛ an y'a faamu tan de kana nin kɛ kana nin kɛ o de ye hɔrɔnya ye o nka n'i sigi dɔrɔn ka mɔgɔw lajaba dɔrɔn pour e ka place nin kama hakɛto bɛ nin kan